Yeah, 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 yeah. Avo baby, avo baby, yeah. O Rosie jumɛn ye? Ne terimuso Rose. Meni deni mene toro sa. Konte est-ce que ne tɛ taa so? Mɔgɔ bɛ sɛgɛn nin bɛɛ tɛ kɛ kuma ye. Kɔrɔkɛ nin a sera ka na bɔ ka jigin. Mais y'a ka bi kuwa mun yɛrɛ tuguni. Ima da yana fi min nasa. Ba kalama ko le ma yin den na bi. Visitin jara ni te. Ne ko mami, e sera ka me se ka exercice min kɛ. Ne dɔgɛ mɛ ne ma bɛɛ yɛrɛ. Ni dun b'a kalama ko sini n'a bɛ di yɔrɔ de. T'inquiète, ni taara so dɔrɔn n bɛ teliya ka tɔ bɛɛ kɛ vite fait na. Ni ko ten. Sinon, i kɔrɔkɛ nin a sera ka na bɔ États-Unis. Ma na dɛ. Mais n b'a kalama a tɛ semaine wɛrɛ jɛ cogo si la o b'a sɔrɔ yan nɔ. Ok. I dun bɛ kɛnɛma bi dɛ o kumana mama tɛ so wa? Ni papa ka yamaruya kun tɛ ni mama kun bɛ so bi n b'a f'i ɲɛna ne ka bi bɔli a kun bɛ gɛlɛya dɛ. B'a dɔn. Ala ale bɛ tɛmɛ. Mɔgɔ bɛ sɛgɛn nin bɛɛ tɛ kɛ kuma kɛ koyi. Sɛgɛn kuma dɔ la trop. O bɛ kɛ cogo di passé pe an b'a kɛ ten. Ok. Sini an bɛ ɲɔgɔn ta. Problème t'a la. L'amour que je ressens pour toi me permet pas de mentir, baby. Je voulais te faire une surprise, mais tu as réussi à toujours tout gâcher. Je sais que tu es fâché, les jaloux vont nous lâcher. À cause de toi, ils m'ont dit tout, ils m'ont fait tout. Ils ont déjà dit que je suis devenu fou. Je suis fou de toi. Yɛrɛ sɛgɛnna koyi o tɛ mɔgɔ la bilen. Mami ne ko mami tɛ yen de wa? Mɛ nin dennin bɛ ne tɔɔrɔ sa. Mɛ n'Ala sɔnna ma a bɛ n sɔrɔ i b'i sen ta dennin b'a ta ni yɛrɛ ye hɛrɛ mɛlɛkɛnin ko la n ka telefɔni bɛ min fɔlɔ a bɛ n sɔrɔ yan n'Ala sɔnna ma inshallah a tɛ fɔ n kɔ yan nɔ. Mɛlɛkɛ tɛ se ka sigi so i bɛ bɔ a bɛ bɔ e bɛ bɔ a bɛ bɔ. O yɛrɛ hɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra sa kuma la. Mama Zoli kan jumɛn min? Mami nin ye bɔtɔla ye min? Ma nin ye ne bɔtɔ ye Rose ninnu fɛ yen. Mami ne ma yalalankolon kɛ ne ma kangarida e. Ko yalalankolon wa mama? Ne tun taara Rose ninnu ne fɛ yen dɛ. I bɔtɔ i sara i fa la. O to yen ne y'a fɔ papa ɲɛna koyi a yɛrɛ ko ne ma ko ne ka taa. Ala mun mɛ ma da ne na. Mami. Mama jumɛn? Ne b'a kalama. A ka ɲi sa mami. I kɔrɔkɛ yɛrɛ tun ye weleli kɛ. A tun bɛ fɛ ka kuma i fɛ k'i ɲɛnafin de b'a la. Ale kɛ o kɛ ka weleli kɛ a bɛ ne ɲininkali kɛ k'a sɔrɔ an tɛ bɛn yɛrɛ.
A dun fana bɛ ka bɛɛ k'i yɛrɛ de ka hɛrɛ kama o mami wa I ka d'a ye de fana. A yɛrɛ ka di ne ye ma mais kuma dɔ la ale fɛnɛ b'a dama tɛmɛ de. N yɛrɛ bɔra kalama k'a bɛna semaine wɛrɛ n bɛna tila ka wele san ka lisi bɛɛ caman. Ko lisi wa mami. Lisi kɛ ma. Lisi ye. A bɛna sama fɛn mun na olu lisi kɛ. Mais e b'a kalama kɔni k'e kɔrɔkɛ tɛ baara la ko école den don. Ne bɛ nin bɛɛ kalama o yɛrɛ de kama ne bɛna wele n ka kana sama nin na. Mami. Ma k'i sen bɔ nin na ba in y'an fila cɛla ko de ne taara. N ka mana in minɛ fɔlɔ I ka don ne. Allô, monsieur Touré? Ah oui, ça va, alhamdoulilah. Et toi? Ouais, ça va. Et la famille? Ça va. Ouais, ça va, alhamdoulilah. Ah oui. Ouais, ok, tiens, elle est là. Cɛ ko nun tun cɛyalen de don ma tile fila in na o de y'a kɛ an ma se ka ɲɔgɔn faamu i y'a ye wa an famana ɲɔgɔn ma tiɲɛ yɛrɛ la wa ye awɔ d'accord mais I b'a kalama ko I denkɛ kan ka na tile filanin na. Oui, il doit venir des États-Unis. Ah, voilà. Bien sûr. Mais pardon. Et net me fait ni ala ka nana ante green ko kane. Iko ma be nalen kaba. Donc ni ala ka nyuma sira ya. Amba la je ka demseni flan nu mado ɲɔgɔn na. Pour que u ka se ka ɲɔgɔn dɔn. N'u sera ka ɲɔgɔn dɔn ko bɛ nɔgɔya an bolo quoi. Ma dɔn y'a faamu. Voilà. A bɛ ɲa sa, a bɛ ɲa. I b'a dɔn I denmuso ko ka di ne ye koyi. A ka di n ye yɛrɛ de wallahi. Ah, d'accord, n'Ala sɔnna ma. Ok. Ah, ok. Inch'Allah. Merci. Awɔ k'an bɛn. Awɔ n'Ala sɔnna. I bɛ denbaya bɛɛ fo. Aba. D'accord. Ay ne yɛrɛ dabali banna nin ko la saw. Nin tɛ se ka kɛ. Ni ye nin ko in kɛtɔla ye fo ne su. Non. Se ka kɛ. A fɔ Jalo sɔnna ka nin kɛ ne ni n denw na. Ayi. Jalo tɛ sɔn sa. Wallahi Jalo tɛ sɔn. A fɔ ne den ka bali nin y'o ka furuko kuma de latigɛtɔla ye. Kamalen kɔrɔ. Don o don Jalo ye ko dɔ kɛ k'a yira ne la. Ne yɛrɛ jigila misɛnyara Jalo ka diɲɛlatigɛ ka mɔgɔninfinya ka fɛn bɛɛ de la bi. Ko ne den ka nin furu. Wallahi fo ne sara don min na sinon n tɛ furu ka don ne ka sokɔnɔna yan nɔ. Ayi o tɛ kɛ. Ni ye nin ko in kɛtɔla ye fo ne sara don min na. Sinon n tɛ se ka kɛ sa. Ayi. Ne tɛ se ka sɔn nin ma. A fɔ Jalo bɛ sɔn ka nin kɛ ne ni n denw na.
kabako yɛrɛ ye nin ye ne yɛrɛ jigila tɔ misɛnyara o Jalo ka ko la ni ne ma ko yɛrɛ ko dɔ kɛ nin ko la ayi nin ko in min kana taga ne bolo da ne tɛ se ka sɔn nin ma mais Jalo sisan i tɔ kun tora ko kelen min ye kɛ a kun tora nin ne i y'o fana kɛ bi mais ni Ala sɔnna ma nin kelen nin ti kɛ yan nɔ inshallah m'a fɔ ka ɲina Ala kɔ a fɔ nin ne denkɛnin kelen ka ko kɛtɔla ye Jalo fɛ ta ayi nin tɛ kɛ nin tɛ se sa ni ye nin ko in kɛtɔla ye fo ne sara don min na sinon nin tɛ se ka kɛ sa ayi Anya, oui maman. Nandeme. Chérie, tout. Oui. Ne segena koy. Ifadu. Avec téléphone na na appelle ma kele téléphone na sono. Téléphone na. Jalo. Wale, wansikia kwa mtama kera bali. Au bejia febe kama ndio yuko fama. Ni le tosi sifo. Yao. Ça va. Monsieur Touré, ça va? Bara yorodo. Oui, ça va. Kuri baste. Alhamdulillah. Ibola sugula. Awon nana. Ide ya fanya duguma kibe téléphone na. Ni Jalo be barola. Effectivement. Abi téléphone na. Oui. Kuri basta la. Non, bah c'est peut-être. Abi no. Oui. Ibe nga foli fay. Akulo bila. Pour ara faut dire. Mena folo. D'accord.